أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Asilame ambe awfo ka farafin be fo farafina ani farajela nere ala amanga farafin fo ni chesle mineta ka doni nyini kana faso na fanaye ka faso de na fanaye munu ye cɛsiri minɛ ta ka sɔn ka sapɔgɔji la a y'o fusaya ni faden to dunni ye munu bi diɲɛ ɲɛfɛ ka tɔɔrɔ munu ka ɲani munu ka diɲɛ kasojugu bɛɛ munu pour que faw ni baw ni balimaw bi se ka lafiya hali n'olu bi k'a saraka ye an b'u fo ni ce jadi de ni cɛmani ni nana diɲɛ na i cɛsiri i k'i jija mɔgɔ tɛ gaɲa bɛɛ la i bi gaɲɛ yɔrɔ dɔ la i bi pegedi yɔrɔ dɔ la diɲɛnatigɛ yɛrɛ sigilen b'o de kan n'i pegedira yɔrɔ min a dɔ yen de ye pegedi yɔrɔ ye o yɔrɔ to yen a ɲɛɲini i bi se yɔrɔ dɔ la i ye min pegedi i bi t'o miliyari 100 sɔrɔ o yɔrɔ la ala tɔgɔ ye lajarabi masa a bɛ lajarabi kɛ o la n baden k'aw fo ka segin k'aw fo seli ala y'a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la a yirala minnu na min ye hɛrɛ sɔrɔ ka bɛn a ma min ma hɛrɛ sɔrɔ ka bɛn a ma tant que i kɛnɛma y'a kɛ a fɔ ko ala i ni ce tant que ala y'i bɔ san dɔ la ka na san dɔ yiri la a fɔ ala i ni ce fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis o la an bɛ yafa deli kɛ farafina ani farajɛla anw kungo ka gɛlɛn ni diɲɛ bɛɛ ta ye mais komi bɛɛ de b'i yɛrɛ ta dɔn maa minnu sigira ala ka latigɛ kɔnɔ ko aw ka don jɔnw jigi kɔrɔ n y'a dɔnniya di aw ma olu ka baara ka gɛlɛn baara gɛlɛnba mais n'a b'i ni jɔn cɛ minnu bɛ yen n'u ye ala ko faamu ye kira ko faamu ye kodɔn faamu a ka nɔgɔn o tuma an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an bɛɛ ma an yɛrɛw yafara bɛɛ ma ala ka san caman yira an na o hukumu kɔnɔ n baden an bɛ émission min kɔnɔ n'o ye Seko ni Donko ye n y'a fɔ n bɛ segin a kan mɔgɔ de tɛ kɛ ala ye i tɛ se ka bɛɛ mago dilan adamaden tɛ se o la ala yɛrɛ tɛ se o ma ala tɛ se o ma dɛ i m'a ye ala ye dɔ kɛ k'a sen fila tigɛ ka bɔ a la
dɔ ɲɛ fila minɛ a la mɛ a ye sen fila di dɔ ma ka ɲɛ fila d'a ma ala bɛ se ka se in segin o tigi ma ka ɲɛ in fana segin a ma munna ala m'a kɛ ten sisan e hakilima de b'i yɛrɛ ɲininka mun na i bɛ kodɔn dɔ sɔrɔ ye bɛɛ ka hɛrɛ tɛ kelen ye dɔ ka hɛrɛ ye ala y'a bila cogoya min na o de y'ale ka hɛrɛ ye n'a bɔra o cogo la dɔrɔn a tɛ lafiya tugun diɲɛ so sigi kɔnɔ o tuma ala ka faamuya ko ɲuman di farafindenw an ka kunu an ka ɲɔgɔn kanu dɔ kɛra ɲɔgɔn hayibu ye ni ɲɔgɔn lebu in na n'i y'a ye an bɛnbakɛ kɔrɔw sera ka se n'an b'an disi gosi n'olu ye olu sɔnna ka ɲɔgɔn sutura ka ɲɔgɔn mago to ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni dɔ bɛna dɛsɛ min na dɔ b'a bolo kɛ k'o sama k'o dɛmɛ o bɛ se n'o kɛra olu bɛɛ ka kunkɔrɔta b'o la mɛ n'i y'i balima dɔ lebu wala k'a tɔɔrɔ e yɛrɛ y'i kun ci yɛrɛ ma o sabu e yɛrɛ tɔgɔ tɛna bɔ a ko la koyi i ka jo fara i ka tiɲɛ kan wali i ka nkalon kan ɲɔgɔn mago to de bɛ diɲɛ diya ka ɲɔgɔn ka dan sigi o de bɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛ hɛrɛ ni basigi kɔnɔ o la an bɛ wagati min na bi émission kɔnɔ o ye seliba kɔnɔko ye caman bɛ yen u bɛ seliba lahiya faga mɛ nafa dɔw bɛ lahiya la a joli b'o la a golo b'o la hali lahiya sagajigi gere fila bɛ o la i m'a ye ni dɔw y'u ka lahiya faga u b'a sengala 4 garide k'a bila yen ko jɔ minɛ su u b'a tobi k'a dun kɔrɔ de b'ale bolo o kama n baden lahiya sagajigi golo an bɛna kuma kan a gere fila nafa an bɛna kuma kan o kɔfɛ cɛya yɛrɛ sigilen bɛ min kan n'o ye kulusi jala ye musoya sigilen bɛ min kan n'o ye tafe bolo ye an bɛna an da don ninnu fana na ka dɔ fɔ aw ye cɛ tɛ kɛ cɛ dafalen ye f'a k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ so kɔnɔ kulusi jala sira fɛ furubato sira fɛ cɛ o cɛ bɛ yen ko e bɛ se ka militi 30 kɛ baara kɔnɔ a kɛcogo ɲuman na e bɛ se ka militi 40 kɛ baara kɔnɔ a kɛcogo ɲuman na hali ni 20 t'i kun n'u y'i muso siri jɔlɔkɔ la k'a ka taa a tɛ taa ayi fɛn min ka d'an balakaw ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye o de ye cɛ ka kɛ cɛ dafalen ye so kɔnɔ o ka d'u ye ni wari ye o ka d'u ye ni sanu ye a ka d'u ye ni étage ye a ka d'u ye ni fini ɲuman ye n b'o fɔ a ye bi dɛ muso caman bɛ yen olu tɛ ko caman ɲɛdɔn bawo u taara denmisɛnniya kɔnɔ cɛ fɛ u lamɔcogo ka ɲi u lamɔcogo ɲumanya kama u t'i cɛ wɛrɛ dɔn bon e min y'a ta a b'e dɔrɔn de dɔn mɛ muso o muso bɛ yen k'o ye dɔ wɛrɛ dɔn ka kɔn a furu cɛ ɲɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛna furu e min ma ko sabatiba t'e la i n'a fɔ a ye minnu dɔn cogo min a furu kuma bɛ caya i bɛ furu dɔw ye kuma bɛɛ kɛlɛ de bɛ cɛ ni muso cɛ kuma bɛɛ mankan de bɛ yen bɛɛ kamana bɛ gan bɛɛ bɛ kuma ka dɛsɛ a tiɲɛ tɛ se ka fɔ mɛ ka sɔrɔ muso lafiyalen tɛ cɛ ye
o bɛ cɛ la cogo min o bɛ muso la ten cɛ fana mago bɛ nimisi wasa min na muso la n'a m'o sɔrɔ a ni tɛ lafiya don o don a dusu fujunen de bɛ nin kama kɛlɛ tɛ ban nin bɛɛ ye ko ye min kan ka ɲɛɲini furu kɔnɔ sani aw ka don cɛw jɔlan kelen min b'aw bolo fɛn fila dɔ bɛ yen pɔsi wala kulusi jala ni fila de ye cɛya yɛrɛ ye bi ni ni fila sabatira a banna mɛ ni kelen tiɲɛna ni fila la a bɛ gɛlɛya mɛ dɔ ka fisa ni dɔ ye a ka fɔ bi sɛgɛn bɛ kari cɛ la muso b'o préféré ka tɛmɛ a ka fɔ ko karisa cɛ ka kulusi jala tɛ baara kɛ anw fɛ yan farafinna ya saya don dɛ n'a kuma bɔra kɛnɛ kan hali cɛ wɛrɛw bɛ yen olu bi ja gɛlɛya i muso la o kuma aw kana girin dumuniw kan ten sogow bɛ dun sɛw bɛ ɲimi fɛn bɛɛ bɛ kɛ mɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ ka santé kɔ a ma nɔgɔn dɛ o b'o togo kelen na musow fana bɛ yen cɛ ka kɛnɛ ko ye mɛ muso yɛrɛ de tɛ musoya la y'a dɔn caman b'a miiri ko muso cɛ de bɛ bɔ cɛya la muso fana bɛ bɔ musoya la o musow bɛ yen cɛ yɛrɛ tɛ se ka da ale fɛ ka se miniti 10 ɲuman ma kɛlɛ bɛ wuli sigi a b'a degun a tɛ ni lafiya sɔrɔ a kɔnɔ ni tɔɔrɔ tɛ n'i y'o y'i la bana de bɛ yen o banaw bɛ yen cɛ bɛ se ka heure 2 heure 3 kɛ o muso sugu la muso tɛ foyi santi parce que a nege bɛ tigɛ de pewu nege tɛ na dɔw farikolo tɛ ji di girasi tɛ na i b'a ye cɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ jogin nin ko in kan ka ɲɛɲini ka solution sɔrɔ a la a côté fila bɛɛ an y'a ɲɛɲini ala ye ko dɔ min d'a ma an y'a solution sɔrɔ ni problème bɛ min na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ kisi furu tɛ sabati ni nin tɛ dɛ to mɔna kini mɔna o ye tɔ dafa ye nka a kɛkun ye min ye nin don dɛ sokɔnɔna in don ala ka faamuya ko ɲuman de ye o tuma na seliba saga minnu b'an bolo n'an y'u faga e mɔgɔ min ye artiste ye e mɔgɔ min mago bɛ tɔgɔ la i mago bɛ dawula la i bɛ fɛ n'i bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ adamadenw k'a bɔ a kalama ko karisa nana baden ma seliba saga ye saga foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka dali la min ma ka di ka tɛmɛ saga kan min tɔgɔ ko lahiya a tɛ yen ni n'o kindo de d'i ma bi tiɲɛ hakika la e maa min bɛ yen n'i ka lahiya faga i bɛna mun kɛ lahiya golo sanfɛ i b'a golo da k'a ja tile la k'a sanuya ka ɲɛ i bɛ sɔrɔ ka na a sɛbɛn wolo in sanfɛ ya wadudu ya wadudu ya wadudu siɲɛ 100 ani 444 wolo sanfɛ o kɔfɛ o b'a sɔrɔ lahiya a joli dɔɔnin b'i bolo wala n'i m'o yɛrɛ sɔrɔ i b'a sɛbɛn ni daba ye ten i bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn
ka nasi bɔtugu walan kan ya wadudu ba kɛmɛ ani ba bi naani ani naani bari i bɛna mun kɛ i bɛna wolo in don bamanan daga de kɔnɔ bɔgɔ daga b'a sigi tasuma kan ka wolo in don a kɔnɔ ka wolo in k'a bɛɛ sisi fo k'a kɛ soromugu ye n'a kɛra soromugu ye i bi safinɛ kalite 9 de ɲini kalite 9 min ni min tɛ suguya kelen ye i bi n'o bila a kan n'i y'o bila a kan i bi nasi in k'a kan n'i ye nasi in k'a kan i bi lati kɔlɔn kalite 9 ɲini min ni min fana tɛ kelen ye i bi n'o k'a kan kuma i bi to k'a n'a lamaga i b'a n'a lamaga safinɛ nin bɛɛ bɛna yele a la ni safinɛ nin nana yele a la parfait ni soromugu ni ɲagaminen f'a bɛɛ mélanger ka ɲɛ kuma min i bi sɔrɔ ka ji suma ɲini wala ka ji dɔ kɛ palanso dɔ kɔnɔ wala manaba dɔ kɔnɔ i bɛna daga in ni ji ta k'a sigi o kɔnɔ i b'a ye a bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn na n balimakɛ cɛ o cɛ muso o muso k'e de bɛ dawula nɔfɛ k'i yɛrɛ ɲini a la n'i ye ni safinɛ kun kelen ko k'a ban yɔrɔ o yɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲini surtout ni minnu bɛ se wurudi la ka to ka wurudi dɔɔni dɔɔni ka fara a ka siɲɛ 144 Allahu Akbar an ye nin di Ala kama wa labɛn b'an yɛrɛ bolo a bɛɛ Ala ka kisi kɛ Ala ka san caman yira na Zikiri Plus kanubaga bɛɛ fo farafinna ani farajɛla baara la fili ti ban mais Ala ka latigɛ bɛ se ka na ka fili dɔ kɛ o t'an yɛrɛ ka laɲini Ala ka hinɛ an bɛɛ la Ala ka yafa an ma sallallahu alaihi wa sallam